la nécessité de l'équilibre dans la répartition du budget national par rapport aux... Aminata Diko ni ale yɛrɛ ye Mali fasoden ye. A y'a fɔ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ janvier kalo tile 27 dunuya keleyatɔnba ka bolofara min ɲɛsilen bɛ lakanako ma o kɛnɛ kan ko Mali soldasiw fo ka taa se Rusiw ka kɛlɛkɛcɛw ma n'an ko ma ko Wagnerw k'u tɛ fosi la adamadenya tana tiɲɛni kɔ Mali kɔnɔ. Aminata Diko ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale kumana société civile maaw de tɔgɔ la. An ka dɔn k'a fɔ ni kumakan in jɛnsɛlen kɔfɛ a ma taa ma caman jimi sira fɛ Mali kɔnɔ. Bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i ta fɔ a ko la. Min ye jɛkulu min sigilen don Mali soldasiw ka lafasali kama olu ye ɲangili sɛbɛ don ni muso in kama. Société civile fasodenw tɔgɔlatɔnba ni Aminata Diko yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'a kumana olu de tɔgɔ la. O kulu ka ɲɛma n'o ye Burahima Alayi Ture ye ale ye communiqué kɛ mun kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ ni muso in dɔn wa k'a ma kuma olu tɔgɔ la. Burahima Alayi Ture a y'a yira a ka ni communiqué kelen kɔnɔ ko Mali bɛ lahalaya min na bi ko maliyɛnden si tɛ t'u yɛrɛ ma ka ni kumakan ninnu fɔ ka kɛɲɛ ni waleya ye min ye DIRPA ye soldasiw ka kunnafoni di soba n'o ɲɛma yɛrɛ ye Sulemani Danbele ye an ye wele bila a ma walasa k'u hakilina dɔn a ko kan. A y'a yira k'a fɔ ko Mali soldasiw ka kiribulon bɛ ka labɛn kɛ a ko la walasa ka nin ko kungun na ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen tɛntɛn ni ka sɔrɔ ka jaabi laban o da maaw tulo kan ko n'o tɛ nin waati in na u si tɛ se k'u kumakan di ka sɔrɔ baaraw bɛɛ lajɛlen ma lawaleya. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara.